Najugu salen, u ye yɔrɔ min sen, fo maaw bɛ boli ka bɔ dingɛ kɔnɔ k'a yɔrɔ ka kalan. Naɲuman de ye Ala deli, u ye Najugu kaburu don. Najugu kaburu donnen, tasuma de mɛnɛna Najugu kaburu la. Sa ni wulu de bɛ tasuma la. Maaw kabakoyara. Hadamadenw bɛ ka na ji bɔn Najugu kaburu kan. Ni ji bɔnna a kan, tasuma bɛ ɲaga. Ɛ, maaw ko nin ye kabako ye dɛ. Maaw ɲɛ bɛ wulu la tasuma la, u ɲɛ bɛ sa la tasuma la, sa ma sa. Bɛɛ bolila. Ɔ, musow tɛmɛtɔ, sa ni wulu ko: "Ee muso, a ye commandant wele." U ye commandant wele ka na. Commandant jatigɛra ko mun kɛra? Ɔ, sa ni wulu ko commandant ma: "Commandant, anw fil'i kɔrɔ dɛ, anw ye kojugukɛlaba ye, anw ma deli ka ɲuman kɛ abada, wa anw tɛ ɲuman kɛ abada. Anw sera an dan na, anw bɛna don jahanama. Anw sera an dan na, anw bɛna taa an da. Commandant, jidenkɛ ye tiɲɛ fɔ koyi. Ne saba, ne minɛna de ka ne ɲɛnama kɛ daga kɔnɔ ka ne tobi. Ne ɲɛnama kɛlen daga kɔnɔ ka ne tobi, ne mugu bɔra dɛ. Wulu fana ko ne kunkolo kɛra daga kɔnɔ ka ne tobi, ne mugu bɔra. Anw de ko minisiri ma n'a nana, an b'a faa. Jɔn ye anw bila faali la? Najugu ko don. Jidenkɛ ye min fɔ, a ye tiɲɛ fɔ, a ma nkalon tigɛ abada. Wa anw de ye Dirisa faa, anw de ye minisiri faa dɛ. Commandant, e ye jidenkɛ minɛ k'a bila kaso la nkalon kan. Commandant, i ni Ala bɛ ɲɔgɔn na. E commandant, i ni kira bɛ ɲɔgɔn na. Najugu, anw bɛ Najugu kin fo ka taa se kiyama jɔ don ma. Muso jugu don. Najugu ye maa caman fa, a ye jigi caman cɛ diɲɛ kɔnɔ." Commandant jɔlen maloyara. A Ala, a taara ka taa jidenkɛ bɔ kaso la ka yafa deli a fɛ. Jidenkɛ ye san o san kɛ a ma baara kɛ, commandant y'a wari bɛɛ kɔnte ka d'a ma ka yafa deli jidenkɛ fɛ. Jidenkɛ ko k'ale yafara. San ninnu bɛɛ, don o don i bɛ muso kulekan de mɛn. Najugu bɛ yɔrɔ min na, Najugu kulekan, bɛɛ b'a kulekan dɔn, nka kulekan de bɛ fɔ fajiri o fajiri wala de a bɛ kule: "E sa ye n kin, wulu ye n kin." Bɛɛ ko ko nin ye Najugu kumakan ye, nka bɛɛ b'a dɔn Najugu su donna. O ye maaw kabakoya. Fɛn bɛɛ kɛra, hali karamɔgɔw nana, u ma se ka Najugu bɔ, u ma se ka tasuma fa. Sanjiw nana, u ma se. Naɲuman de ye seliji ta ko: "Ala, ne Naɲuman, ne min ye Najugu sinamuso ye, ni ne y'a kɛ Ala ye k'a to Ala ye, Ala n b'i deli, e ne sinamuso sutura, i ka tasuma in faga koyi." Kab'o fɔra waati min, i b'a fɔ ko n'i ye jipɔtifaji kɛ te wuli charbon na. Najugu tasuma min mɛnɛnen bɛ kaburu la, tasuma sara, sa turuna, wulu turuna, nka dingɛba de yera yen, kulekan de bɛ bɔ yen hali sini. Naɲuman, ale ye dencɛ 7 sɔrɔ Namori ye. Namori bɛ kasi don o don a ba kaburu n'a dɔgɔnin kaburu la, a bɛ taa yafa deli: "E ne ba ni dɔgɔnin, ye yafa ma koyi, Ala." Fo ka taa Namori kɔrɔ, Namori bɛ kasi n'a ba ye a n'a dɔgɔnin ye. E, a ko nin kuma fɔra ne ye ko muso jugu furuli man ɲi. Ne ye muso jugu furu ka don n ka dugu a ye ne kabila ci, a ye ne balimantanya, ne Namori tora n kelen na. Ɔ, Najugu sara, a n'a ka juguya sara. Ala ye nkalon bɛɛ bɔ kɛnɛ kan k'a da kɛnɛ kan, ka tiɲɛ da kɛnɛ kan. Ɔ, n balimaw, muso jugu ka maana filaw kɔrɔ dɛ. Ne Malimu Jara ye muso jugu ka maana min da Najugu, a filaw kɔrɔ. Ɔ, nin ye Najugu maana ye, nka Najugu caman man caman ka duw kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ dɛ. Aw yɛrɛ caman bɛ Najugu camanw dɔn, hali n'u tɔgɔ tɛ Najugu, Najugu kɛwale b'a caman na. Olu bɛ du jigi kelen de ta k'u b'a saraka. Maa min bɛ hɛrɛ kɛ du kɔnɔ, ni du harijɛgɛ b'o bolo, u b'a ɲini k'o halaki. U bɛ baara jugu k'o la. A dɔw bɛ to accident jugu la, dɔw bɛ to kasara jugu la. E Ala k'an kisi muso jugu tɔɔrɔ ma, Ala k'an kisi dutimuso tɔɔrɔ ma. Aw ma Najugu laban ye. Ayiwa, n ye mana min ta ka da muso jugu mana la, o mana filaw kɔrɔ dɛ. Ɔ, a y'aw hakilina ta nin mana la. Aw bolo, est ce que Namori dangaden don wa, walima a bɛ taa yafa min deli a ba kaburu la don o don, a n'a a dɔgɔkɛ, Ala bɛ yafa a ma wa? Naɲuman kɔni nana, o ye ɲuman kɛ, a ye dencɛ 7 sɔrɔ. Ɔ, aw yɛrɛ bolo, sara jumɛn bɛ Namori la sa, ale min ye nin dangadenmuso in furu ka na, ale min ye Najugu furu ka na? Aw ka conclusion ye jumɛn ye nin na? Muso jugu, jɔn nɔ ye Najugu ka juguya ye? Najugu ba de jo t'a la wa, Namori de jo t'a la wa? Jɔn ye jotigi ye mana in kɔnɔ, jɔn ye jalaki tigi ye, walima kumana? Ayiwa, aw minnu bɛ ka an lamɛn réseaux sociaux kan, ɔ, ne Sɛki Amala Malimu Jara don. Nin kɔfɛ, n bɛna mana dumanba dɔ bɔ aw ye. O tɛmɛnen, n bɛ bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, farafinna, farajɛla. Ne Sɛki Amala Malimu Jara don. Nin ye ladilikan ye k'aw ka sabali, k'a dɔn k'a fɔ juguman tɛ laban foyi la ni juguman tɛ. Na ɲuman min nana Najugu sɔrɔ a ka furu kɔnɔ, na ɲuman ye Najugu ka furu tɔnɔ n'a hɛrɛ ta n'a ka ɲumanya. Najugu labanna jahanama kɔnɔ dɛ. Jahanama nana Najugu kunbɛn diɲɛ kɔnɔ ka taa n'a ye dɛ. Ayiwa, Ala k'an bɛn don nataw la ka mana kura bɔ aw ye. Ne Sɛki Amala Malimu Jara fɛ, Malimu Sɛkinɛ Jara. Ala k'an bɛn, aw ni waati.